Assalamu alaikum. An balima silamɛw, n b'aw fo aw ni sɔgɔma. N b'aw fo dakuruɲɛ kelen, n'o ye silamɛya ka foli ye, k'aw bɛɛ aw salamu alaikum. Yanni n bɛ don ni Ala tɔgɔ in kuma ɲɛfɔli la ban, n b'a ɲini aw fɛ, n'an ka baara ka di aw ye, an bɛ ka baara min kɛ aw ye, n'a y'a sɔrɔ ko baara nin diyalen bɛ aw ye, an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka page kan. Aw kana ɲina, aw bɛ notification min like, a b'ale maga pour que n'an ye vidéo bila, a ka se k'a sɔrɔ, aw ka bɔ a kalama. An b'aw deli a ka a vidéo ninnu partager, walasa minnu ti ko in kalama, u ka se ka bɔ nin ko in kalama, walasa u bɛɛ ka se k'a ta k'u yɛrɛ nafa n'a ye. Ayiwa, nin ye Ala tɔgɔ jumɛn ye? Nin ye solatu nariya le ye. Solatu nariya n'a bɛ tagama ni sayi jaka jisi nin ye, o nasira le ye nin. Tile 4 kɔnɔna na, mɔgɔ dɔ bɛ fanga ɲini na o, mɔgɔ dɔ bɛ députéya ɲini na o, i bɛ mɛriya le ɲini na o, ou bien ele yɛrɛ ka gɛrɛsɛgɛ de ma, i b'a fɛ ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman sɔrɔ, a bɛ baara tile 4 dama kɔnɔna na. N'Ala sɔnna a ma, yɛlɛmani bɛ don, yɛlɛmaniba bɛ don i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, wa a bɛ mako bɛɛ de kɛ. Mɛ a baara ye tile 4 dama de ye. A baara bɛ kɛ cogo jumɛn? Fɔlɔfɔlɔ ba, i bɛna solatu nariya yɛrɛ de sɛbɛn siɲɛ 11. N'i tilara o la, kolojan minnu bɛ yen, i b'olu bɛɛ sɛbɛn siɲɛ 11 kelen. I bɛ y'a latifu yɛrɛ sɛbɛn siɲɛ 129. N'i tilara o la, i bɛ nuru muhamad, parfum nuru muhamad, i b'o ɲini ka bila a la, ani misku, ani miskul abiyadi, i b'o bila nasi kɔnɔ. N'i tilara o la, o bɛ sɛbɛnni nin bɛɛ bɛ kɛ alamisalon. Alamisalon su dugujɛ bɛ kɛ juma, i bɛ sɔrɔ ka wurudili daminɛ. I bɛ jɔ ko 2 kɛ fɛgɛma fɛgɛma, cogo min b'i ja. N'i sigira, i bɛ sɔrɔ sisan ka astagfirullah kɛ siɲɛ 100, ka sɔli kɛ kiraba kan siɲɛ 100. N'i tilara o la, i bɛ sɔlatu nariya wurudi siɲɛ 1111. N'i tilara ale la, i bɛna ya latifu wurudi siɲɛ 2743. N'i tilara o la, i bɛna kolojanba nin wurudi, n'o ye sayi jaka jisi nin ye, i b'a wurudi 2743. N'i tilara o la, i bɛna sɔrɔ sisan ka ya chaque nukli, i b'o wurudi siɲɛ 7. Baara jigira, i b'a kɛ nin cogo na tile 4. Ni tile 4 dafara, i bɛ ŋɔmiden 111 ɲini, ani nɔnɔ kɛnɛ, ani donokɔrɔ gɛma, i b'a di limamu ma walima misiri welela. Maa o maa y'a baara la k'a nafa n'a baara ye, kuranna bonya kosɔn. Salamu aleykum.